Ok. Ok. Salam alaikum an balma mali an b'aw fo k'aw barikada balimakɛ ni aw denkɛ don Amara Sila jury chercheur. Donc ni kibaruya telima ye ka da aw tulo kan information do, c'est-à-dire k'an ka autorité hakili lajigi k'u hakili lasɔmi, c'est-à-dire u ka se ka mesure dɔw ta an bɛ wagati min na. D'abord yani n bɛ vidéo yani n bɛ don sujet kɔnɔ n b'a ɲini aw fɛ a ka vidéo partager kojugu, a ye cœur caman bila, a ye j'aime ca, a ye cœur caman bila, a ka j'aime ca. Un instant. Voilà. A ye cœur caman bila, a ka j'aime ca, a ka Cheikh Tiyami Hayidara fo Serifukɛ, Ala y'a sɔn kabako fura la. Fura min n'a ka ɲi bana baden ma, tension, diabète, furudimi, yɛrɛdimi. Serifukɛ ka numéro 78 78 03 03. K'an ka belebele fo Cheikh Lasana Kanɛ, belebele dalen bɛ Segu, a tɛ taa, a tɛ mɔgɔ ci, a mɔgɔ tɛ sa. Ni ko gɛlɛyara a bɛ taa régler ale de fɛ yen. Donc Lasana Kanɛ folen do, k'a ka Mɔgɔdama Bubakari Kamara Seydouba, ka se a ka kadiriya ɲɛmɔgɔ ani Lasana Dambele, o tɛmɛlen kɔ ka Cheikh Sala fo Kanjalo. A ka foli belebele bɛ yan. Actuellement Dankɔrɔba a bɛ voyage na, Morikɛ tɛ se ka 2 semaines kɛ Mali kɔnɔ yan. Donc n'an ye Kanjalo lakaw fo, ne bolo Mali kɔnɔ yan olu tɛ famille dogolen. Ka dɔnni sɔrɔ fa la, ka sɔrɔ mɔkɛ la, donc n'o den kɛra dɔnnibaga o tɛ kabako ye mɔgɔ bolo. Donc a ka foli belebele bɛ yan. N'a nana Mali la fana n b'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye. Donc malidenw, ni ye information dɔ ye k'a da aw tulo kan. Ɲinan san kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ, i mana diɲɛ yɛrɛ ta k'a lajɛ, baloko gɛlɛya bɛ ka na diɲɛ kɔnɔ. Russie ni Ukraine ka kɛlɛ kɛra sababu ye baloko gɛlɛya bɛ ka na diɲɛ fantan 4 bɛɛ. Kɔngɔ bɛ ɲini ka tubabuw minɛ bi, tubabuw dɛsɛlen don. Russie de bɛ ka balo doni ka taa di tubabuw ma. Russie bɛ ka balo doni ka n'a di an farafinw ma. Donc baloko gɛlɛya min bɛ, en même temps vie chère min bɛ, pour que ka solution ɲini o la, an b'a ɲini Asimi fɛ, ɲina an ka sɛnɛfɛnw Ala barika la, ni Ala ma basiba kɛ, ɲina an ka sɛnɛfɛnw bɛ ɲa. Ɲɔ bɛ ɲa, saɲɔ bɛ ɲa, kenige bɛ ɲa, tiga bɛ ɲa, kaba bɛ ɲa. Donc k'a ɲini an ka autoritéw fɛ n'o ye Asimi ye, an ka sɛnɛfɛn minnu ni bɔra k'u tɔgɔ fɔ, malo, ɲɔ, kenige, kaba, est-ce y'a faamu? Ala an ka situlu ninnu a ka fɛɛrɛ kɛ u kana bɔ Mali kɔnɔ, u ka to Mali kɔnɔ, pour que Maliens yɛrɛ ka dun ka fa sɔrɔ an bɛ wagati min kɔnɔna la. Parce que n'i y'a ta k'a lajɛ, diɲɛ tɔ de bɛna gɛlɛya ka taa. An tɛ se ka compter tuguni mɔgɔ ka dɛmɛ doni ka na di an ma. Mais ko dɔw bɛ yen an yɛrɛ an ka o ɲɛbila baara kɛ. Donc ni ɲina malo mana tigɛ, ɲɔw ka tigɛ, kabaw ka tigɛ, an ka sɛnɛfɛnw ka tigɛ, an ka jija caman kana bɔ dɛ, caman ka to yan, Maliens ka dun ka fa sɔrɔ nɔgɔya la, Maliens ka balo sɔrɔ nɔgɔya la, balo da ka jigin. Parce que fɛn jumɛn ka jugu fanga ma? O de ye ni mɔgɔw b'a la k'u plaigner ko fɛnw da ka gɛlɛ, fɛnw prix ka gɛlɛ, suman tɛ se ka sa, balo tɛ se ka sa. Mais balo fɛn minnu b'an bolo, sɛnɛfɛn minnu bɛ an bolo, n'u sɛnɛla, an ka jija caman kana bɔ ɲina, caman ka to an yɛrɛ fɛ yan. Asimi ka fɛɛrɛ kɛ de telle sorte que u kana bɔ. Donc n'u ma bɔ, n'u tora an fɛ yan, i b'a ye a sɛnɛfɛnw an bɛ u sɔrɔ nɔgɔya la, an b'u sɔrɔ ka sɔrɔ o prix ma gɛlɛya. I b'a ye k'a fɔ mɔgɔw tɛ se ka dimi Asimi ka fanga kɔrɔ, mɔgɔw tɛ se k'a fɔ ko vie chère. An tɛ kuma, c'est-à-dire an tɛ temps di mɔgɔ ma i k'a fɔ k'i bɛ fanga in critiquer quoi. Donc ɲɛbila baara dɔw bɛ fɔ an ka o ɲɛbila baara kɛ. Parce que salon, est-ce y'a faamu, djihadistes ye an bali ka sɛnɛ kɛ. Mais ɲinan Dieu merci, armée y'i jɔ i jɔyɔrɔ la. Dieu merci, armée ye baara kɛ. Ɲinan armée pogo don terroristes la, sɛnɛkɛyɔrɔ caman na sɛnɛ sera ka kɛ. Donc an b'a jigiya, an bɛ ka nouvelle minnu bɛ, malo bɛ ɲa ɲinan n'i y'a ta k'a lajɛ, ɲɔ bɛ ɲa, kenige bɛ ɲa, est-ce y'a faamu, tiga bɛ ɲa, kaba bɛ ɲa, situlu ninnu. Donc ninnu fɛn caman bɛ yen an kana sɔn olu ka bɔ. Hali n'u bɛ bɔ, bɔta ka dɔgɔya, an ka fɛɛrɛ kɛ a sɛnɛfɛnw a ka orienter Maliens ma, Maliens ka dun ka fa sɔrɔ, Maliens kana gɛlɛya sɔrɔ ɲina, an ka fɔ ko alhamdulilayi. Donc Asimi ka lajɛ a ka Mali yɛrɛ, an ka
économie ka malidenw protéger an ka sɛnɛfɛnw kana bɔ ala an ka baganw a bɔta u ka caman b'u la pour que sogo ninnu bɛɛ da bɛ jigin parce que ninnu bɛ Mali la ni fɛn ninnu bɛ Mali la normalement ni fɛn minnu bɛ Mali la u bɛ sɛnɛ an fɛ yan olu da ka an ka nɔgɔya de mais tellement que tubabuw nana k'an ka jamana tiɲɛ k'an ka commerce libéraliser an bɛ bɔ n'an bolo fɛn bɛɛ ye hali n'an bɛ sa kɔngɔ la an kɔni bɛ bɔ n'an bolo fɛn ye ka taa feere kɔ kan an ka wari sɔrɔ maliyɛnw ka to kɔngɔ la donc an b'a ɲini président Assimi fɛ a ka protectionnisme kɛ ka maliyɛnw protéger k'an ka économie protéger n'i y'a ta k'a lajɛ est ce que vous voyez pour que an ka o sɛnɛfɛnw an ka o balofɛn ninnu n'i y'a ta k'a lajɛ pour que a caman kana bɔ caman ka to Mali la o la maliyɛnw bɛ se ka nin fɛn ninnu caman sɔrɔ nɔgɔya la ka sɔrɔ degun ma mɔgɔ si sɔrɔ o prix bɛ se ka jigin o la malo bɔrɛ prix ka se ka jigin ɲɔ bɔrɛ prix ka se ka jigin est ce que y'a faamu tiga bɔrɛ kaba ninnu sɔ bɔrɛ nin bɛɛ prix ka se ka jigin donc an k'an jija le maximum possible ɲina an ka sɛnɛfɛn kana bɔ parce que crise min bɛna le diɲɛ kɔnɔ an ka crise ɲɛsigi parce que baloko gɛlɛya de bɛ ka na diɲɛ kɔnɔ dɛ Russie ni Ukraine ka kɛlɛ mɔgɔ si t'a dɔn kɛlɛ bɛ ban wagati min na donc ni baloko gɛlɛya bɛ nalen an ka kow ɲɛsigi pour que baloko gɛlɛya o kana anw sɔrɔ donc nin conseil fitinin de tun bɛ n bolo Amara Sila juriste chercheur k'a di Assimi ma président ka baara kɛ ni nin ye salamu aleykum merci